wa woro kama an ka fintilaka dɔ ye marifa ci a cousin sen na nin ko in kɛra cogo di an bɛna o de ɲɛfɔ ye aw bisimila aw ka fait divers kɛnɛ kan tɛnɛndonya la utikalo tile 14 ka dugu jɛ a tile 15 la fɛn min ye nɛgɛ kaɲa 23 fanfɛla ye i b'a ye k'a fɔ ko an balima ni surasi laka in ni intégré dɔ don ni dɔw bɛ fɛnɛ b'a dɔn DDR la désarmement démobilisation et réinsertion o maa dɔ don promotion 2021 i b'a ye k'a fɔ ko nin tɛnɛndon su in na ka dugu jɛ tarata la fɛn min ye an balima sɔrɔsilaka ye ani a cousin mototaxi bolila u ye mototaxi ta k'u kunda fɛn min ye Sotiba village kan kibaruya min sera ma ka bɔ Isaka Kulibali bamananden kojugu kɛlɛbaga o de ye k'a fɔ k'u selen gɛrɛn na sɔrɔsikɛ a nana ye k'a fɔ ko fɛn min ye ale ka musaka ye n'o bɛ taa 6000 bɔɲɔnko la k'a fɔ ko o ɲamatununa o ɲamatununen ale ye bisigi ta ka fɛn min ye a cousin mototaxi bolila ka o de sɛgɛrɛ k'a fɔ ko o de ye ale ka wari ta o y'i dala cɛ ka bɔ a la i b'a ye k'a fɔ ko kuma sama samana u ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔsikɛ ale dusu a y'a kɛɲɛ a taara fɛn min ye a ka arme de service ye n'o o ye PM ye pistolet mitrailleur a tora o nɔfɛ ka na ni o ye ka na fɛn min ye kunkan 3 ye a y'o wuli a cousin sen na ko o senkɔrɔla tiɲɛ k'o bɔ k'o bin joli la i b'a ye k'a fɔ marifacikan kunkan bɔlen fɛn min ye sigiɲɔgɔn ye olu kulola sɔmina cogo min na a y'a sɔrɔ an ka polisilaka dɔw bɛ patrouille la ni o ye Sotiba commissariat ye ex 16e arrondissement olu tun bɛ patrouille la olu fɛnɛ kulo donna kunkan in na u ye boli sabati joona ka se fɛn min ye gɛrɛn in na marifacikan bɔra yɔrɔ min na seerew olu y'a yir'u la k'a fɔ ko sɔrɔsikɛ in a bolila k'a y'i kunda Tetibugu sira kan i b'a ye k'a fɔ ko polisi ninnu u y'a sira tɔgɔma joona ka taa bɔ a ka Tetibugu la yen nɔ an ka kadiriba dɔ fɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ a kɛlen k'a ye k'a fɔ ko polisiw nana waati min na fɛn min ye marifaci ye o dabɔra ani fintigilaka ninnu ɲɔgɔn cɛ polisiw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ ko polisiw ye rapport demandé sɔrɔsikɛ a nana ye k'a fɔ waati min na ko jama cayara a ma fɛɛrɛ barika bonyara a ma a ye ala minɛ a bɔra a y'a yɛrɛ di polisilaka ninnu ma siɲɛ kelen olu y'a minɛ u taara ni a ye Sotiba commissariat la ka sɔrɔ ka wele bila police militaire ma olu ka taa a nɔfɛ ka taa ni a ye walasa sɛgɛsɛgɛli tɔw ka se ka ga a la cogo min na i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye a cousin yɛrɛ marifa cila min sen na o cɛra joona joona ka fɛn min ye Gabriel Touré ka o makɛ kojugu kɛlɛbaga a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ bɔ yen waati min na fɛn min ye bali kelen o tun bɛ halisa mototaximanitigi n'o ye sɔrɔsikɛ yɛrɛ cousin o tun bɛ o sen na nin bɛ dansigi kɛ an ka bi fait divers kɛnɛ kan an ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma